balma oni yangma kibaram mamulo kala daw kulo ka ore ka fo yo ko jumadon tebele no to mars kalo kli kononto en koro mara konna na ko dogono ni flow karla nyona ayira la ka fo ko flow folo de tarabi dogono jamana dugu flaka koro mara konna na no ko o gumne konna na dogono fene wila ni ngata utasara fla dugu dola ko utasara o gum konna na utarani bagan kɛmɛ naani ɲɔgɔnna ye ni ka tasuma bila dugu in na ani u ka dumuni mara yɔrɔ caman ko o hukumu kɔnɔna na sa mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ko o ni tora a ye nin kun kari ɲɔgɔnna in na ayiwa ko perefe fɛnɛ ma dɔwɛrɛ kɛ n'o ye koro perefe ye k'a ye kunu tɛnɛdon a ye rencontre organiser filaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ finitigiw fɛnɛ tun nin bɛ a ko in na walasa ni kun kari ɲɔgɔn na ko in bɛ se ka jɔ cogo min na filaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an b'a la da o tulo kan k'a fɔ ko société de min bɛ yen n'o ye semosi n'o bɛ mori la ko olu kɛlen don ka fɔ k'u bɛna u ka baarakɛla 450 labila ayiwa ko an ka gouvernement yɛrɛ tun bɛ négociation na a ko la walasa u bɛ se k'a lajɛ cogo min na u kana se ka o baarakɛla ninnu bila nka ko a yirala k'a fɔ ko gouvernement dɛsɛra ko ni société min bɛ yen n'o ye semosi ye ko ale kɛlen don k'a ka décision ta k'a bɛna o baarakɛla 450 in ko k'olu labila ni syndicaliste ma mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna ko o fɛnɛ nin b'a la ayiwa ko syndicaliste fɛnɛ y'a yira a société in direction mɔgɔw la ko yan'u ka labilali kɛ k'u ka lajɛ ko maa banalen maa joginnen caman bɛ maa bilata ninnu na o joginni ninnu ko sɔrɔla u ka baara hukumu de kɔnɔna na ayiwa ko dɔ yɛrɛ ko o ni tora a la yɛrɛ a ka bana la février kalo tile 28 tɛmɛlen ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun bɛ an bolo kala da o tulo kan aw ni ce aw ka tulo majɔ la